Mekla kana susufin ani mande susu furabula o alawo ni alawo bila fara ɲɔgɔn o de bɔ ni kalibu alawo ni y'a dɔrɔn ka uni bɔ o bɔ ni 76 o 76 sigiyɔrɔma fila o bɔ ni 132 o de dusukun in bɛ garisɛgɛ fɛ e dun bɛ fɛ ka garisɛgɛ sɔrɔ ka kɛ garisigɛtigi dusukun min nafolo fɛ e fɛ ka nafolo sɔrɔ ka kɛ nafolotigi i dusukun in bɛ masaya fɛ e fɛ ka bɔ cɛmaninw kɔfɛ ka bila cɛmaninw ɲɛfɛ i b'a fɔ ko le trône de la journée Ramsès de l'incarnation de son père le berceau du savoir ka kumana susufin furabulu den 76 ani mande susu furabulu den 76 u bɛɛ susu u damana ni u bɛɛ susu damana i bɛ susufin bila a damana ka mande susu bila a damana sufɛ i bɛ mande susu i b'o furabulu den 76 mugu dɔɔni ta ka k'i kolila i bɛ ko n'o ye ni dugu jɛra susufin furabulu b'o dɔɔni ta ka k'i ta fana k'i tɛgɛ wusu k'i da wusu n'i y'a wusu diɲɛ hami o hami na ala b'o hami dilan o yɔrɔ fɛ. O susufin kelen ne bɛ fɛ susufin kelen pe ka nafolo sɔrɔ a la personnellement ka kɛ nafolotigi créditigi n b'a dɔn n'i y'a kɛ n ye ala jɔyɔrɔ ye ni lamɛnnikɛla y'a mɛn n'a y'a kɛ a tɛ ne Abu Ramses de jɔyɔrɔ ye a ka ɲɛnamaya la mais a bɛ ala jɔyɔrɔ ye a ka ɲɛnamaya la n balimamuso nin kɛ sa i denw bɛ yen den caman bɛ so kɔnɔ si tɛ baara la nin kɛ e yɛrɛ dun b'a dɔn k'e cɛ ka du sirilen don e la ne ma wuli k'i jɔ o don denbaya bɛ si kungo la i b'a fɔ ko le trône de la géomancie Ramsès de kumana susufin fara ani susufin dili kan surtout susufin falenna ton kan kana taa ni san sugu la sa weleli k'aw ka village la i k'a ɲɛfɔ yiri yɛrɛ bɔbaga ye n'a ɲininka ko don jumɛn i b'a fɔ ko le trône de la géomancie k'a ma dɔn k'i ye ko don bɛɛ ka ɲi a bɔli la susufin majorité bɛɛ a jamatigi n'a jamatan bɛɛ falenna tonkun de sanfɛ a tonkun bonyana o i t'a sɔrɔ ton b'a jukɔrɔ tonkun yɛrɛ ma bonya i t'a sɔrɔ ton b'a jukɔrɔ i bɛ susufin fara bɔ kun kelen ka dili yɛrɛ fana bɔ kun kelen k'u fila fara ɲɔgɔn kan k'a susu n'i y'a susu n'a nugula i bɛ jamana min kan walima i bɛ continent min na i b'o waribiye dɔ de ta ka k'a la k'a n'o foroki ɲɔgɔn fɛ n'a nugula k'a ja i bɛ barakante ka na n'i y'a wusu o yɔrɔ bɛɛ ala bɛ niw d'i ma surtout mɔgɔ min bɛ commerce la walima n'i bɛ diɲɛ baro la hali n'a sɔrɔ i ka magasin b'i bolo i ka atelier de mécanique b'i bolo client bɛ na partout n'i ɲɛ ni client ɲɛ ye ɲɔgɔn ye u b'a bolo don a kun ka nafolo bɔ ka di oui susufin den geren kɔnɔna bana u b'a fɔ mɔgɔ ma ko envoûté don kɔnɔna na fura kɛra a tigi kɔnɔ e dun bɛ fɛ ka fura in bɔ a bɛ muso sɔrɔ cogoya min na a bɛ cɛ sɔrɔ ten o dɔw b'a fɔ ko fɛn dɔ b'olu kɔnɔ ni tori ko si ko tori t'olu kɔnɔ tuma bɛɛ u bɛ fɛn dɔ kasi a mɛ kɔnɔna na i bɛ susufin den geren den 12 ɲini k'a don kolon kɔnɔ k'a susu n'i y'a susu n'i y'a da tile la n'a jara i b'a tɛntɛn k'a mugu bɔ n'i y'a mugu bɔrɛ kelen ta k'a k'i nɛn kan ka ji min a la o yɔrɔ bɛɛ fɛn jugu bɛ kɔnɔna na